Nin ye an ka podcast sendaɲɛ 90nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nataniyɛli Danbele fɛ. Bi araba don avril kalo tile 23 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Romɛkaw la. Romɛkaw kitabu sura 3 a verset 25 o bɛ a fɔ an ye ko Ala ye Yesu Kirisa jira ko a joli bɔnna ka kɛ mɔgɔw ka jurumu yafa saraka ye. Olu minnu dara a la, o kɛra ka a ka tilennenya jira. Ka tuguni jurumu minnu kɛra ka kɔrɔ, a ye olu muɲu. A ma u sara. Nin verset bɛ Ala ka nɛɛma damadɔnbali o min kɛra ka tɛmɛ Yesu Kirisa ka baaraw fɛ, o min ye jurumu yafa baara ye. Ale joli barika la, ale kɛra saraka ye min bɛ jurumu yafa kɛ. Fɔ cogoya wɛrɛ la, saraka o min bɛ sankolo la tilennenya ka o mada. Ala ye an ka jurumu kɛlenw wala jurumu minnu kɛra ka kɔrɔ, a ye olu muɲu. A ka muɲuli kɔnɔna na, nka Kirisa la, a bɛ a ka tilennenya dafalen o lawaleya an ka ɲɛnamaya la. Nin ye welewelekan ye ka da Yesu Kirista joli baara kɛcogo ɲuman ka da o la. Welewelekan an ka kɔsegi gwɛngɛ yiri ma. An ka danaya da Yesu Kirista joli kan o min bɔnna. Tamasiyɛn do ko Ala bɛ an kanu ani a bɛ a laɲini ka anw jotigiya. Jijali ye nin ye, i kana sɔn fewu jalakiliw wala i ka kokɔrɔw ka i siri. Kirisa la, Ala bɛ tilennenya di i ma ani jɛɲɔgɔnya. I ka bi don ta ka nɔ bila a la ni i ka danaya ye Kirisa ka baara dafalen kan. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.